kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe Fulamuso bi kunnafoni u labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sorigindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bidonya in na ntɛnɛn juillet kalo tile 9 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Jamana ɲɛmayasigi kalata nɔngɔnkari o dabɔra an ka jamana kɔnɔna na tako fɔlɔ o bila bɛ ka juillet kalo tile 29 nata kɔnɔ a weleweleda a dabɔra sibiridonya tɛmɛlen ba Maliba o bondakun kan lakana o ji don bɛ kosɛbɛ a ɲali kama yaasa kalata ɲuman jidilen o bɛ se ka kɛ a basigilen san 2018 dunanjigiso Radisson an fɛ yan Bamakɔ ale ye ɲɔgɔnnajɛ bisimila jumadonya tɛmɛlen laɲini kɛra CMD fɛ ani NDI ninnu ka laɲini ye cɛbɔw u bɛ se k'u bolonɔ bila taabolo ɲuman o sɛbɛnna cogo min na. Kaye mara, Kulikoro mara, Segu, Mopti, Gawo ani Tombouctou mara 7 an bɛ doni minɛ ko bi u ye baarabolo sɔrɔ u ye balaworo minnu sɔrɔ o de ye k'a fɔ ka ban waleyajugu taasiraw olu dɛmɛli ma jamanadenw olu fɛ minnu ni sɔrɔ dɔgɔyan bɛ u fan fɛ kosɛbɛ a weleweleda kan a kɛra kunungo dunanjigiso la Manden dɔnkibarola kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛli la dante aw la sanga ani waati ala ka kɔnɔɲɔgɔnya to ani ɲɔgɔn cɛ. An bɔra k'o de fɔ sisadani na jamana ɲɛmayasigi kalata nɔngɔnkari min n'a tako fɔlɔ bila bɛ ka juillet kalo tile 29 kɔnɔ a weleweleda kan a kɛra sibiridonya tɛmɛlen an fɛ ba Maliba bondakun kan yan lakana o sabatilen bɛ kosɛbɛ yaasa kalata in bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na cɛbɔ o ye 24 ye muso kelen b'u cɛ la olu de bɛna ɲɔgɔn dan kɛ yanni kuluba cɛ k'a sɔrɔ waati la gɛlɛya o bɛ jamana kɔrɔnyanfan a ka ja a camancɛ bolo fɛ tile 21 baɲango cɛbɔw u bɛna u yɛrɛ ɲɛfɔ jamanadenw ye yaasa kalatala ma miliyɔn 8 baɲango u se ka olu sɔrɔ cogo min na ka don u kanu na fangaɲinitɔnw jabala o kɔni olu daba wulen bɛɛ lajɛlen bɛ panga puruti la yaasa u ka cɛbɔw olu bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na jamana ɲɛmayasigi kalata la an fɛ yan ba Maliba kɔnɔ lakana baw yaasa kalata in bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ cogo min na olu ma ba 30 baɲango olu de jɛnsɛn bɛ dugu kɔnɔna na yaasa kalata yɔrɔw ani mɔgɔw ka tani ka segin yɔrɔw u bɛ se ka olu lakana cogo min na. Yaasa kalata jɛlen bɛ se ka kɛ cogo min na a basigilen san 2018 an ka jamana kɔnɔna na dunanjigiso Radisson bulu Bamakɔ yanni nɔ ale ye ɲɔgɔnnajɛ bisimila a kɛra jumadonya tɛmɛlen nin kɛra kɛnɛ ye mun sigira CMD ani NDI maaw fɛ yaasa cɛbɔw u bɛ se ka na cogo min na ka n'u bolonɔ bila taabolo ɲuman o sɛbɛn na n'a bɛ fɔ o ma ko code de bonne conduite kalata waati la CMD ale ni National Democratic Institute for International Affairs NDI bakuruba fɔla olu de ye nin baarabolo dabɔ jumadonya tɛmɛlen a baara dayɛlɛ a bolonɔbila sɛbɛn a waliyara fangaɲinitɔnw fɛ minnu ka cɛbɔw bɛ jamana ɲɛmayasigi kalata wasaden kalata jamana bolofara kɔnɔnaw kalata fo ka taa se nagakɔrɔ kalataw ma san 2018 NDI o ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan Bajɛ Ima ale y'a jira k'a fɔ a san 20 ani kɔ o ye nin ye nin sɛbɛn in n'o ye taabolo ɲuman ye code de bonne conduite ko a bilara sen kan yaasa politiki ko la fɛn min ka dɔn k'a fɔ taabolo ɲumanw olu bɛ se ka sinsin cogo min na kalata ka kɛ basigi o kɔnɔna na. Komini 7 Kaye mara la Kulikoro, Segu, Mopti, Tombouctou ani Gawo olu ye baarabolo sɔrɔ baarabolo min bɛna to u ka taabolo minnu bɛna ni jahadi ni funteni ye u dan bɛ se ka sigi olu la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu n'olu ka sɔrɔbolo dɔgɔyan bɛ kosɛbɛ nin baara weleweleda kan a kɛra kunungo dunanjigiso la Manden a kɛra commissaire à la sécurité alimentaire Umar Ibrahim Touré ale ka bonya kɔnɔna na maa wɛrɛw tun bɛ kɛnɛ ka directeur exécutif Enda Mali Ousmane Boire représentant maire de la commune de Seydou Tall olu tun bɛ kɛnɛ kan nin baarabolo minnu n'a bɛna waleya maa 1978 yalima maa minnu bɛna a tɔnɔ bɔ baara bɛna waleya o maa hakɛ ninnu de fɛ yalima a tɔnɔ bɔbaw maa 13846 wa a sefa wari mun bɛna don nin baarabolo in na o ye $130,000 ani $100,400 o de bɛna don nin ko da la juin ka taa bila décembre kalo san 2018 suma sɔrɔbaliya la maaw nagakɔrɔ ka dan sigi o la
kominu kɔnɔ n'o ye Jafunu, Jongaga, Bengadi, Siribala, Jabali, Sanga, Ntili ani Alafia. Commissaire à la sécurité alimentaire Umar Ibrahim Touré a y'a jira k'a fɔ sɛnɛ bondakun min bɛ ka gosi an ka jamana kɔnɔ san 2018 ɲinan san ta a ma kɛ tabarikala ye. Hali n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw la sumanw ɲana, yɔrɔ dɔw la tiɲɛni kɛra. O de kosɔn sa commune 591 yalima 885 Mali kɔnɔ dɛmɛ kan ka ɲɛsin olu ma. N'i ko k'i b'o kɛ dani ye o bɛ t'i jɔ maliyɛn 4,400,000 ani 300,000. Gouvernement ani banbaganciw Sudan du Sud o kɔnɔna na nin jamana funengɛni ni balawu y'a andaragi san 2013 u jɛna n'a ye sibiridonya tɛmɛlen Uganda ka bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ u ka fanga tila u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i ta sɔrɔ ka sɔrɔ jamana ma ci. Rebelliw ka ɲɛma Riek Machar ale taar'i yɛrɛ sɔrɔ jamana ɲɛma dangan jɔyɔrɔ la. Ni bɛ dan sigi b'i laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulumaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Sorigindo dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la na Ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajoso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma. Kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye Ala k'an n'o cɛ janya min tora ne ye sa u ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka kanuya kurayali la sanga ani waati ka ɲɛsin maraka fama ka journal Bambara lamɛnli ma. N'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale cakɛbara bɔlɔlɔ tɛmɛsira ye n'an ko ma journal en ligne fléau min bɛ dayɛlɛ a ka cakɛbaraninw na a kɛra sigitaw ye o a kɛra tagayalataw ye o a ka jufakɔnɔ nɛgɛjuru sanfɛ n'a y'a kɔnkɔn dɔrɔn fléaunin na ko malizoom.net a bɛ sin ka maraka fama ka journal Bambara a b'u ye maraka fama ka reportage tubabukanama a n'a bamanankanama a n'a a sɛbɛnni n'a jataraw a b'a bɛɛ lajɛlen ye o tuma na aw ni cakɛ kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan Salam Mamad wasalim. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.